Ɲaro yo jeli Karunga Sisɔgɔ mana sɔni sigi ɲaro kan, a bɛ miiri kokorow de la minnu tɛmɛna n'a tuma mɛnna. Yo n'i y'a lakali hakili ɲumantigiw ɲɛna, u b'u ta tɔmɔta tɔmɔna ka hakili ɲuman baaraw kɛ n'a ye u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ. Yo nin maana in, nin ye Sirandu ka maana de ye. Muso jugu ɲumantigi ka maana de ye nin ye. O Sirandu mɛlɛkɛw y'a dilan, u ma ɲinɛ a yɔrɔ si kɔ. A fa ye Dahaba ye. Yo o Dahaba a ye san 170 balo, a ma den sɔrɔ. O san 170 in kɔnɔ, a mana muso min furu, o muso mana garisɛgɛ sɔrɔ a ye, n'o kɔnɔ bɛna kalo 4 na, o muso in kɔnɔ bɛ tiɲɛ, o bɛ to o kɔnɔ tiɲɛ na. A ye muso 18 furu ten. Fɛntigi don, masakɛ tɛ, nka fɛn bɛ sɛbɛn Dahaba ye. A kalannen don, a tɛ ala tinɛ kɛ. Muso 18 bɛɛ lajɛlen bɛ to garisigɛ la kalo 3, kalo 4 na, i kɔnɔ bɛ tiɲɛ, i bɛ sa. Muso 18 salen kɔ, a ye Ala minɛ muso furu kɔ. A tɛ Ala tinɛ kɛ. Su fɛ a bɛ Ala batu, tile fɛ Dahaba bɛ Ala batu. Kabini a bangena, fɛn o fɛn ye Ala tinɛ ye, a tɛ sɔn k'o kɛ. Yo, diɲɛ y'o de ye, ɲuman de bɛ ɲuman wolo, ɲuman de bɛ ɲuman sɔrɔ. A si bɛna san 180 dafa. A nana muso min sɔrɔ sunna ni farila la k'o furu, o y'a sɔrɔ finman t'a kunsigi la fiyewu. O muso in fana bɛ siran Ala ɲɛ. A firadama, a ma jɛnɛya kɛ. O muso in firadama, a ma Ala kuta. O muso in mana di cɛ o cɛ ma, a tɛ sɔn i ka da a nɔfɛ. A bɛ furusiri kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ, ani bɛ san 3 kɛ. O san 3 kɔnɔ, ni sali tuma tɛmɛn'i ka siɲɛ kelen, a bɛ bɔ i ka furu la. O san 3 in kɔnɔ, a mana ɲininkali k'i kibaru kan k'a sɔrɔ i ye Ala kutabaa de ye, a bɛ bɔ i ka furu la. O muso in de y'a Dahaba kibaru mɛn, ka dugujanw taama, ka jamanajanw taama, a fo ka na Dahaba la, k'a n'a yɛrɛ d'a ma Ala kama. Ayiwa, Dahaba fana ko a ma, a ko ne mana muso o muso furu, n'i ya garisigɛ sɔrɔ n ye kalo 3, kalo 4, i bɛ sa. O de y'a to n y'an sen bɔ muso furu lɔ, sabula n bɛ dugu min yan, n tɛ muso sɔrɔ yan tugun. Ni n ye muso o muso ɲini, o bɛ siran saya ɲɛ, n t'o sɔrɔ furu la. Yo, Dahaba ye Ala siranɲɛmuso in de furu. O nana garisigɛ sɔrɔ Dahaba ye. O y'a sɔrɔ Dahaba kunsigi fin kelen t'a kunsigi la, a bɛɛ jɛlen don. A si bɛ san 180 na. O muso in y'a garisigɛ sɔrɔ a ye ka na kalo 9 jɔ n'o ye, ka n'a yɛrɛ sɔrɔ a wolola ni den ye. A Dahaba yɛrɛ nisɔndiyara. A ko ne mana muso o muso furu, n'o y'a garisigɛ sɔrɔ ne ye ka kalo 1, kalo 2 kɛ, kalo sabanan, kalo naaninan, a o kɔnɔ bɛ tiɲɛ, o bɛ tɔɔrɔ. Ni muso in ya kalo 9 jɔ ne ka den wolo ne, o den kɛra muso ye. A ne kun m'a dɔn k'a fɔ ne bɛ musotigiya, ne kun m'a dɔn k'a fɔ ne bɛ dentigiya. A ye Ala barika da. Yo, den kun bɛ di don min, sini ye kundi ye. A bana ye muso in gosi su in na, dugu bi jɛ, a fana tɔɔrɔ bana na. Dugu bɛɛ maa ma sɔrɔ, muso ma sɔrɔ min b'a fɔ aa muso in a sara k'a denbilennin de to, i jɔ n k'a ta. Bɛɛ ko n'a sɔrɔla nin ka dahaba dɛlɛ man ɲi, n mana a den minɛ fana kana taa sa. A ka baara kɛra mun ye n'o ye dahaba ye? A b'a den balo ni baw nɔnɔ ye, a bɛ den balo ni misiw nɔnɔ ye, a bɛ den balo ni sagaw nɔnɔ ye. Den in mana bo kɛ, ale de b'a kɔ, n'a ye ɲɛgɛnɛ kɛ, dahaba de b'a kɔ. Ka bitigi dilan diɲɛ nɔ, a fɔlɔla dahaba de la. Maaw mako bɛ se fɛn min ma k'o bila bitigi in kɔnɔ, ni maaw nan'o ɲini, a b'a feere maaw ma. A tɛ se ka ci kɛ, denbilennin b'a bolo. A tɛ se ka taa tile kɔrɔ baara la, denbilennin b'a bolo. Masa taala y'a balo kɛ bitigi la. A sirandu denbilennin b'a bolo. O sirandu, a y'o lamɔ ten f'o nana kɛ npogotigi ɲumanba ye. Nka dugu bɛɛ lajɛlen bɛ siran muso in ɲɛ. Muso in ye muso cɛɲinba de ye, nka n'a nana a furu, fa tɛlɛ man ɲɛ, anw kana taa sa. Dahaba bɛ dugu min, aa dugu falenba don, a dugu maa bɛɛ ye nafolotigi ye. Sirandu yi, hali kamalen tɛna baro k'a yɔrɔ k'a sababu kɛ fa ka magankuto ye, k'a fɔ fa nɛlɛ man ɲi. Nka maa n'o t'i nɛlɛ ye dɛ. Jamana in kɔnɔ, masakɛ bɛ yen, a masakɛ ka farin kosɛbɛ. A bɛ yaala san saba ni san saba de. A mana yaala ɲina, a bɛ sangɛrɛ bila ka sangɛrɛ kɔta bila, a tɛ taa yɔrɔ la. Nka o yaala in kɔnɔ, a bɛ baara jumɛn kɛ? Nafolo camanw bɛ dugu minnu na, a bɛ t'o duguw de ci k'a nafolo ta. U b'a fɔ masakɛ in ma Yuwaru masakɛ, maa farinba don. Yuwaru masakɛ in ka yaala nana ka na se, a bɛ yaala yen, n'a nana b'o ka dugu kan. Dahaba bɛ dugu min, dugu maaw kɛlen k'a kibaru mɛn, u farila ɲɔgɔn kan, u k'an ka dugu bila ka yɛlɛma kungo kɔnɔ. N'a nana, n'a ma maa sɔrɔ dugu kɔnɔ, a na taa. Dahaba ko Dugukɔnɔmaw ma, maa si kana taa kungo kɔnɔ, a ye to dugu kɔnɔ. N'a taara kungo kɔnɔ, ne tɛ boli, n tɛ taa kungo kɔnɔ. Ni masakɛ in nana bolila ka taa kungo kɔnɔ fan o fan, n b'o f'a ye, a bɛ taa kama. O tuma a bɛɛ lajɛlen ka to dugu kɔnɔ. Ni masakɛ in nana, n ye n sara fɛn min na, o ye ala ye. Masakɛ in bɛ tɛmɛ anw na, a ma se fo tɛ s'a ma. U ko dahaba ma, nin tɛ baasi ye. Ni yuwaru masakɛ nana an kama, n'a ye dugu ci, wali n'a ye maa fa dugu kɔnɔ, wali n'a ye kojugu de kɛ dugu kɔnɔ, n'a taara, an fana bɛɛ bi jɛ k'e fa de n'an bɔra a dɔn. A ko n sɔnna. Bɛɛ y'i sigi n'i ka layidu kan ye fo yuwaru masakɛ nan'u ka dugu kɔnɔ. A nanen dugu kɔnɔ, a a ma dugu cɛ ci bilen. A ye jirisuma dɔ ɲini, a n'a ka jama jiginna dugu kɔnɔ ye. A k'u ka ji ɲini k'a d'a ma, a b'i min. U ye ji ɲini k'a di masakɛ ma, a y'i min. Ka ji ɲini k'a di sow ma, sow y'u min. Masakɛ in sera dugu kɔnɔ, dugu jɛlen, a a k'u ka dugutigi wele, ale mako bɛ dugutigi na. U ye dugutigi wele. A ko n k'e to ka taama dugu kɔnɔ, ni n bɛna jigin jirisuma in kɔrɔ, n tɛmɛna bitigi dɔ da la. A n ye npogotigi ɲumanba de sigilen ye bitigi in da la. N jarabira npogotigi in na. N'a bɛ npogotigi in fa yɔrɔ dɔn, a k'a fa wele ka se ma. N'a sɔrɔ a ma di cɛ ma, n b'a ɲini furu la. Aa, u k'o ka d'anw ye kojugu. Ne ma fɛn k'anw ka dugu la, f'e ya furu de ɲini anw ka dugu la tugun. Aa, o ka d'an ye dɛrɛ. U taara dahaba wele. Dahaba nana, masakɛ k'a ma: n y'a npogotigi min ye bitigi da la, e ye mɔden dɔn wa? A ko n den don. Ee, a k'e den bɛ se ka kɛ nin ye cogo di? E ye cɛkɔrɔba sije, a e kɔrɔlen bɛ ka se degré min na, e tɛ se ka nin ɲɔgɔn kɛ den ye fiyewu. A ko masakɛ ma, a k'i ma nkalon fɔ. N denmuso in, a bɛ n den ko mako ɲɛ, a bɛ n mɔden ko mako ɲɛ. Ne y'a san 180 sɔrɔ k'a sɔrɔ n ma dentigiya kɛ. Ne y'a nin den in sɔrɔ a n san 190 kɔnɔ. Ayiwa, a ko o tuma ne b'i den in fɛ furu la. A ko yiriwaru masakɛ ma, a ko n'i bɛ ne den fɛ, n b'a d'i ma, sabula maa tɛ se k'i den furu, n'o tɛ a sera furu ye san 4 bi, cɛ tun bɛ se k'a furu, nka hali cɛ tɛ taa baro k'a sababu kɛ ne yɛrɛ nɛlɛ ye. N ya den d'i ma. Masakɛ in, a ye npogotigi in furu, n'o ye Sirandu ye, su nani farila la k'a kɔɲɔ dɔgɔkun kɛ k'a ban. Dugu jɛ o jɛ, a ko bi diya a ye ka tɛmɛ kunun kan. Kɔɲɔ dɔgɔkun bɔra tuma min, a n'a ka kɛlɛbolo wulila ka muso in sigi ɲamu sanfɛ. Ani muso in nana a ka jamana kan ka na Sirandu bila sangaso wolonwulanan sanfɛ. Dugu jɔ jɛ a ko bɛ diya a ye ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Sirandu in yɛrɛ kalanlen don. A ba min y'a bange, o ma deli ka Ala tiɲɛ kɛ. A fa ye Dahaba min ye, o ma deli ka Ala tiɲɛ kɛ. N'i ko diɲɛ, a b'a fɔ waliden ani sagoma caman. I fa bɛ mini, i mɔkɛ bɛ mini, i tulomasama bɛ mini, nin bɛɛ y'a ka dɔ kɛ ne diɲɛ na ka taa kan to. N'i ko ne diɲɛ, i ka fɔ n sagoma caman. Yo ka nin kasɛti in da filaw de ye, ka nin labɛn filaw de ye, filadugu kan. Hɔrɔnkɛ min tɛ maa janfa n'a tɛ nkalon tigɛ, jama jigi haju wasa genkuru siriman jalo jeli karunga sisɔgɔ kaɲarɔ filɛ. Yo ɲarɔ bɛ maaw de wele. Dugu jɔjɛ sirandu ko bɛ diya masakɛ ye, yuwaru masakɛ ye ka tɛmɛ kunun kan. A ye muso in wele, a ko sirandu, a ko min ye ko diya ne ye, i t'a dɔn dɛ. Ɛ, a ko ne furu nin kanu, a ko ne t'o dɔn. A ko fɛn min y'i ko diya ne ye, i ni ne mamuso de bɔlen bɛ. Ne mɔkɛ kun ye masakɛ de ye, nka a ye tiɲɛ to yan. Tiɲɛ min kun b'a bolo, banfila de don. O banfila in dalen bɛ ni jama de ye k'a ban. A kun bɛ jama de don n mamuso in kunkolo la k'o b'ale ɲɛnajɛ. Yo, ne fana ye ɲɔgɔn muso ɲumanba sɔrɔ, e ni ne mamuso bɔlen don ni jama banfila in b'a don i kunkolo la, maa si t'a dɔn ko nin bɛ ne bolo. A ye jama banfila in ta k'a cɔrɔ muso kun na. Aa, o bɛnna ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Muso in diya ko juguya fɛ, a lamana ka mun baara kɛ? Yiwaru jamana, a ka ci sera a bɛɛ ma ko juma o juma u ka n'ale muso lajɛ. U mana ɲɔgɔn ye yɔrɔ min, u ka n'o f'a ye. Juma sɔgɔma mana se, a bɛ jamanbanfila in don a kun na ka n'a sigi sankanso dawolo la. Dugu maaw bɛna a lajɛ, jamana maaw bɛna a lajɛ, bɛɛ bɛ kulo ni muso in ye. A ma deli ka ni ɲɔgɔn muso cɛɲi ye. O jumadon mana se, masakɛ in bɛ sanu caman bila a kɛrɛfɛ, ka wari caman bila a kɛrɛfɛ, minnu bɛna kafa di Ala ma jumadon, a bɛ a d'u ma. Mun bɛ komi Ala? Garibu cɛkɔrɔba dɔ nana. O garibu in nana ka n'i jɔ ka muso in lajɛ, k'a lajɛ, k'a lajɛ. A k'a di Ala ma. A y'i bolo fa sanu na k'a jigin a ma. A ko ne tɛ sanu in fɛ. A k'e dun bɛ mun fɛ? A ko ne b'a fɛ banfila min b'i kun na, i k'o de di Ala ma. A ye Ala miiri k'a kira miiri, a ye banfula in bɔ ka bɔ a kunkolo la, a y'a fili ka n'a di garibukɛ ma. Garibukɛ in taalen ko Sirandu siranna. Aa, wulada selen, cɛ nana ka yɛlɛ sankaso sanfɛ k'i ko k'i ba ka n'i sigi Sirandu kɛrɛfɛ. A y'a sɔrɔ Sirandu sumalen bɛ. A y'a ɲininka, a ko yali mun b'i la? A ko foyi tɛ n na. O dugujɛ tugun, a nana a kɛrɛfɛ, a y'a sɔrɔ a sumalen bɛ, a fari falen bɛ. A y'a ɲininka, a ko foyi tɛ n na. Tile sabanan tugun, a nana sɔrɔ a fari falen bɛ, a y'a ɲininka, a ko foyi tɛ n na. A ko yali i fa de ɲɛnafin b'i la? A ko n fa ɲɛnafin tɛ n na. A ko min bɛ n na, n bɛ siran k'o de f'i ye. A ko kana siran, n y'i ɲininka de, fɛn min b'i la, a fɔ n ye. A k'e ma banfula di ne ma, banfula in bɛɛ lajɛlen tɛ jama ye? A ko kosɛbɛ. A ko garibu dɔ nana jumadon ko ne ka banfula in di Ala ma, ne dun ya banfula in bɔ n kun na k'a d'a ma. Ee, a ko fɛn min ye ne fa tiɲɛ, n mɔkɛ tiɲɛ don, e y'o banfula di Ala ma? A ko n y'a di Ala ma. A k'e y'a di n'i bolo jumɛn ye? A ko n kinin bolo. A k'i siranna fɛn o fɛn ɲɛ, o bɛɛ lajɛlen b'a la. A ko o tuma i y'a di n'i kinin bolo min ye, n b'o sigi, n fana b'o di Ala ma. I kinin bolo sama. A y'a kinin bolo sama yɔrɔ min, a ye npanmuru kɛ k'a kinin bolo in ta ka bɔ a la. Kinin bolo binna duguma, a y'a ta k'a fili duguma. A ko n fana ye nin di Ala ma. A ye muso in bolo tigɛli min kɛ, aa, a joli kasa ka bon. O dimi min b'a muso in fari la, muso in fasara. Dugu jɛ o jɛ, muso in ko bi ko a ye ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. A ko muso ma, a ko ne y'i furu yɔrɔ min, n b'i di maa ma, i bɛ t'i di i fa ma, n y'i bila. A y'a da a ka jɔnw ma. Ni Sirandu nana faso la, k'u nana sɔrɔ fa fana fatura. A dugu maa dun bɛɛ lajɛlen bɛ siran Sirandu ɲɛ k'a fa nɛlɛ man ɲi. Dugu fansi a ma don yɔrɔ sɔrɔ maa si ka so. Fa ka bitigi min bɛ yen, a fana y'o bitigi ta ka yɛlɛma yen. Dugutigi ye fa ka kitabu kɔrɔw d'a ma. Fa taara ka nafolo tɔ min to, k'olu d'a ma. Yo, ka forokiya don a fɔlɔla Sirandu de la. Forokiya tun tɛ cɛfini ye, musofini de tun don. Fɛn ɲuman kama, maa kana a dɔn k'a fɔ n ye bolo kelen ye. Sirandu ye Ala minɛ k'i sigi fa ka bitigi la. A bɛ si yen de, a bɛ tilen yen. A fana bɛ to ka feerew kɛ dɔɔni dɔɔni k'a yɛrɛ balo. Nafolotigiba dɔ bɛ yen, o bɛ to ka yaala. Nafolotigi in tɔgɔ de ko Bubu. A fana bɛ feere de kɛ, nka ɲaamuw caman de b'a bolo. A bɛ kuwaw feere, a bɛ bagiw feere. Maaw b'a bolo, a b'u sara, u b'a ka marasandisiw da ɲaamuw sanfɛ ka ɲaamuw gɛn. Ko Nafolotigiba in nana ka na jigin dugu kɔnɔ, bɛɛ bɛna ko a fi sanfɛ, fɛn bɛɛ dɔ b'a bolo. O nafolotigi n'o ye Bubu ye, o de nana ka na Sirandu ye. A a ye ɲininkali kɛ, yali nin bɛ furu la? U k'a tɛ furu la. A furulen tun bɛ masakɛ min ma, o siranna a ɲɛ, sabula a fa nɛlɛ ma ɲɛ, o nana a bila. Fa t'a bolo yan, ba t'a bolo yan, kelen de b'a yɛrɛ ye yan. O nafolotigi in fana y'a ɲini k'ale b'a fɛ furu la. U y'a dɔn nafolotigi in ma furu la. Nafolotigi ko baasi tɛ, an bɛ taa, ni n sera n faso la, an na kɔɲɔ kɛ. O y'a bila ɲaamuw sanfɛ, u ya su fila kɛ, u bɛ sira la. Dugu jɛ o jɛ, a ko bɛ jɛ o fana ye ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. A ko ma, Bubu, e ko n'an sera i ka dugu la, n ka kɔɲɔ bɛ kɛ. An dun ya su fila bɛɛ kɛ, an bɛ sira la, an ma se. A ko n'an taamana bi su in na ka taama sini sɔgɔma, an bɛ soli ka don. Yo, muso ye sira daminɛ ye. Ɛ, ne setɔ filɛ nin cɛ nafolotigiba in ka dugu la, n'o ye Bubu ye. Ni mana taa ne ka bolo kelen ɲɛ dɔn, a kana taa ban nɔ dɛ. U tilenna ka taama su fɛ, u tora taama na, u sɛgɛnna, u y'u da yɔrɔ min, ni dugu dun jɛra, u bi don. Aa, Hatumata a ye arakan fila sali Ala ye. Arakan fila in salilen Ala ye ka tila tuma min, a a y'i sigi, a ko ne Sirandu bɛ Ala wele, Ala min ye jabiru ye, Ala min ye kabiru ye jɔnw ma. Ɛ Ala, nin cɛ in mana na ne ka bolo kelen ɲa don, a fana kana taa ban ne na dɛ. O tuma a taayɔrɔ tɛna ne ye ne na dɛ. Ala, ne dun y'an bolo in tigɛ k'a di Ala de ma, n'o de ye tiɲɛ ni ne y'a d'e ma, Ala de ma. Ne fa de ma deli ka Ala tiɲɛ kɛ fiyewu, n fa y'o fɔ n ye. N ba fana ma deli ka Ala tiɲɛ kɛ fiyewu, n ba n fa y'o fɔ n ye. Ni ne y'an bolo in di Ala ma, Ala kama, Ala i ka ne sutura, nin cɛ in kana dɔn abada k'a fɔ ne ye bolo kelen ye. A dalen suna kɛlen k'a ta, a sugora k'a bolo tugura. A a bɛ kunun ka bɔ suna in na tuma min, a wulila k'i sigi, a y'a sɔrɔ a bolo dulonnen b'a la, hali muru nɔ t'a bolo. A muso ye nisɔndiyara, o ye nisɔndiya dan ye. Cɛ ma deli ka nisɔndiya o nisɔndiya y'a fɛ, cɛ y'o bɛɛ lajɛlen ye. F'u nana jigin faso la ka kɔɲɔ kɛ k'a ban. Bubu nana ka n'i kanto, a ko Sirandu, a ko naamu. Aa, a ko ne a ko dɔ de kɔlɔsi la. A ko ye jumɛn ye? A ko ne b'e ɲini don min na, i fasoramaw ko fa t'i la, ba t'i la yen, nka ne y'i ta ko ni n sera a na kɔɲɔ kɛ. An ye su fila min kɛ sira la, i nisɔn man di, nka an bɛna don yan su min dugu jɛlen, n ya nisɔndiya min y'i bolo, o ni bi cɛ dɔ de bɛ fara o nisɔndiya kan. Yali ne yɛrɛ diya ɲɛ de don wa? Min don, t'a dɔn. U sigilen bɛ sangaso sanfɛ, Sirandu yɛlɛla, a b'o yɛlɛ la, garibukɛ dɔ nan'u na, a k'a y'a di Ala ma. Sirandu y'a kunkolo jigin ka garibukɛ in filɛ duguma. Sirandu ɲɛji jiginna. E, a k'e dun bɛ kasi mun na, Sirandu? A ko ne bɛ kasi kun min na, i y'a ɲininka sisan. O ɲininkali in kɔnɔ, garibu dɔ nana na k'an k'a di Ala ma. Ɲamiri ne bɛ furu e ma don min, ne ye bolo kelen de ye, nka e ma se ka ne ka bolo kelenya dɔn. Ala ye sutura. Ne kun ye masakɛmuso de ye, n ko kun ka di n cɛ ye fo ka dan tɛmɛ. Dugu jɛ o jɛ, a kun bɛna sigi k'an filɛ dɛ. A ye banfila dɔ d'u ma. Banfila in, ala ni diya an ye kojugu bolo, banfila in ye tiɲɛ de ye. Banfila in bɛɛ lajɛlen ye jama ye. N ko ka di cɛ in ye cogo min, masakɛ in ye cogo min, juma o juma a kun bɛ n sigi sangaso dawolo de la, banfila in bɛ n kun na, maaw bɛna n lajɛ. Ni garibu in jɔlen filɛ jɔ cogo min na, ani sigilen bɛ fana ka sangaso la cogoya min na, garibu dɔ de nana n sɔrɔ masakɛ in ka sanfɛ ko n ka banfila in bɔ k'a di ala ma. Ne y'a banfila in bɔ n kun na k'a d'o ma ala kama. N cɛ nanen n kɛlen k'a fɔ n cɛ ye, a a fana ye a ko n y'a di ni bolo jumɛn ye? N ko n kini bolo. A fana y'o tigɛ k'o fili duguma k'a ye fana y'o di ala ma. O bolo min tigɛra, o de labanna ka nege bɔ a la. Cɛ banna nɔ. Ne siranna e kana taa ne ka bolo kelen ɲɛ dɔn. N ye ala wele su fɛ, ala min ye jabiru ye, ala min ye kabiru ye, jɔnw ma jirija laliweri kiramu, n y'o ala wele. A ne sugora ko n bolo b'a nɔ na. Dugu jɛlen, n kununa ka bɔ sunaa na, n y'a sɔrɔ n bolo bɛ na. O de nisɔndiya bɛ na fo bi. E nana ne ɲininka, o ni garibu fana nali kɛra kelen ye ka na garibu wele a ma ko an k'a di ala ma. E n'i y'a ɲininka ni ne y'o fɛ, ne ma muru da ye ne bolo yen na, i tɛ da la. Kamalen ɲamuso ye lajɛ fɛn, a fana nisɔndiyara. A ko Sirandu, a k'i ya banfila in di garibu min ma, i mana ye i b'a dɔn. A ko ne t'a dɔn. A ko sɛgɛn de tun bɛ ne na fo ka taa dan tɛmɛ. I ya banfila in di kamalen min ma, o de ye ne bubu ye. N ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ, n ma se ka hɛrɛ sɔrɔ. N donna garibuya in de la, n taara ne ya garibuya kɛ de la, nka ne kun t'a dɔn muso ye n ye. I ya banfila min di n'a bɛɛ lajɛlen ye jama ye, a o banfila in de y'a ne kɛ nafolotigi ye. Nka n ye jamankisɛ kelen pewu de tigɛ ka bɔ banfila in na, o de nafolo camanba filɛ bolo nin ye. A taara banfila in ta ka na. Garibu min bɛ dugu ma, ɛ o k'a bɛ kuma min na, a ye kuma in to ten, banfila in ye ne de ta ye. Sirandu, masakɛ min kun y'i furu ne don ka t'i bila n ka sangaso sanfɛ k'an ka tiɲɛ d'i ma i diyaɲɛ kama, n k'i ni mamuso bɔlen don. Nka kabi don min na ne ye bolo tigɛ k'i gɛn ka bɔ n ka sangaso sanfɛ, n sira dugu jɛra, ne ka masakɛya tiɲɛna. N ma diɲɛ foyi ye n bɛ hɛrɛ sɔrɔ min na fo n'a kɛra nin garibuya in ye. I cɛ kun ye ne de ye, ne de ta ye nin banfila in ye. Masa taala ye nin maa saba in bɛ bila kɛnɛ kelen kan ka sariya tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn tɛ ɲumanya bɔ, hali ni se b'i ye, kan'i senko lajira maa bɛɛ la k'a fɔ ala ye se k'i ye, n'o tɛ a bɛ se mɔgɔ si la. Yo, nin banfila in maa saba in na, n'a sɔrɔ maa min ta ye banfila in ye, jatigiw a yɛrɛ nɔ ɲini a hakili la. Sirandu ka maana filɛ, fɛn tɛ ɲuman bɔ. Jallo jeri. Ɲɛrɔ de y'o fɔ. Yo ɲarɔ bɛ ninnu de wele diɲɛ barikatigiw ko nancirew. Diɲɛ bɛ dɔ de bolo, diɲɛ bɛ sagomaw bolo. Ni maa bɔra diɲɛ na, i mana san 100 bɔ la, a bɛ laban mun na? Saya. Muso bɛ tɛ ŋana wolo, muso bɛ tɛ sita wolo. Yo anw jeliw bɛ sita ninnu de kɔrɔ, an dulonnen bɛ yɛrɛ wolo ninnu de la, kodilanmasaw minnu b'u yɛrɛ kondo. Ɲuman ye siya ye, juguya yɛrɛ fana ye siya ye. Siranu ka mana filɛ.